Bisimila Mɛlɛti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye juma ye, desanburu kalo tile 10. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔn o de ka fɔ Tɔnbukutu dugu kɔnɔ, a yɛrɛ ka fɔ ko funankɛnin fila kɔni bɛ yen nɔ, ko olu bɔnɛla u ni la majugu dɔw fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko Tɔnbukutu dugu kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sakore ale kɔni kin na, ko sugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko nin ye kanberenni fila ye, ko olu ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma. Ni kelen tɔgɔ ye Adani Gobi, ale kɔni ye kunkwafila ye, ko ale n'a baarakɛɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko marifatigi dɔw kɔni taara k'u ka taa mugu kɔni ci u la k'u faga. Ayiwa, ni marifatigi ninnu kɔni ye ka nin waleya ninnu kɛ, ko olu kɔni taara. Ayiwa, nin ko in kɔni sababuya la, Tɔnbukutukaw kɔni wulila taratadon ale ni arabadon k'u ka nisɔngoya yira, ka yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kan ka dabila olu kɔni ka dugu kɔnɔna la. Ayiwa, ko sabula ni an y'a ta k'a lajɛ, ko ko in kɔni senkɔrɔ, maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin ye siyako kɛlɛ de ye. O senfɛ, min yɛrɛ kɔni ye Tɔnbukutu guvɛrinɛri ye, ko ale ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn min kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen deli ko u ka mankan in kɔni da. Ayiwa, o sɛbɛn kelen kɔnɔ, a y'a yira k'a fɔ ko finitigiw kɔni bɛ ka taa Tɔnbukutu nin kin kɔnɔna ninnu na, ko ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ walasa u bɛ se ka u bolo da ni majugu ninnu kan cogoya min na. Wa min yɛrɛ kɔni ye Tɔnbukutu kɔnɔna ye, a yirala k'a fɔ ko ekɔlisow ni suguw kɔni datugunen don nin ko in sababuya la. An bɛ wagati min na ko bi, mankan kɔni kun sumalen don, nka min ye ekɔli ale kɔni ni sugu ye, ko hali bi olu kɔni ma dayɛlɛ. Ayiwa, ni banbagatɔ ninnu somɔgɔw n'o olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko u bɛ bɛɛ lajɛlen deli bɛɛ ka nin mankan in kɔni dabila, ko wa u bɛ Tɔnbukutuka bɛɛ lajɛlen deli fana, mankan ni mankan ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni olu ka dugu kɔni kɔnɔna la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Yɔrɔsokaw, olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'u ka sababu kɛ olu kɔni ye ji sɔrɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ min ye desanburu kalo tile 7 kɔnɔna ye, Yɔrɔso ale kɔni dugu kɔnɔ, a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye ji sɔrɔ. Ayiwa, ko nin y'a dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye, ji kun tɛ yen nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ko nka min ye Somajabu maaw ye, n'o olu kɔni ka baarako bɛnnen don jiko kɔni ma, ko olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na. Somajabu maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin gɛlɛya in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la, ko de k'a fɔ u ka baarakɛminɛn dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ, ko o tajiko de tun ka gɛlɛn, ko o de kɛra sababu ye ka nin gɛlɛya kɔni lase Yɔrɔsokaw ma. Ayiwa, min yɛrɛ kɔni ye Yɔrɔso kɔni ye dugulamɔgɔw ye, olu kɔni ko ko u bɛ nin maa kofɔlen ninnu fo kosɛbɛ, ani u y'a yira k'a fɔ min ye gouvernement ye, k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ɲɔgɔnna fila kɔni kana kɛ tuguni. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Ɲɔrɔ Disɛ, a yirala k'a fɔ ko dugu fila bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko majugu kɔni taara banbagati wale ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw kɔni ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ min ye desanburu kalo tile 8 ye, dugu fila kɔni bɛ Ɲɔrɔ kɔni mara la, n'o olu kɔni tɔgɔ ye Fasu Debe ale ni Magana, n'u bɛɛ lajɛlen bɛ Ɲɔrɔ kɔni mara la, ko banbagatiw kɔni taara mobili kɔni na ko ka taa banbagati wale ta ka ɲɛsin nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin waleya in kɔni na, ko maa fila de kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni joginna, nka min yɛrɛ ye banbagatiw ye, ko u taara ni nin dugulamɔgɔ ninnu ka wari caman an'u ka telefɔniw kɔni ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin banbagati ninnu kɔni bɛ taa maa 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. Ni kɔni ye Ɲɔrɔ ale kɔni lamini finitigiw ye, ko olu kɔni y'u senfa kosɛbɛ k'u ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, wa ko u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ walasa nin maa kofɔlen ninnu bɛ se ka minɛ cogoya min na. Kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kucala mara la, ko dɛsɛbagatɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ gouvernement fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ min ye desanburu kalo tile 7 ye, Mali camancɛ fan maaw, ko olu kɔni ye dɛmɛ don Kucala ale kɔni na lamini maa dɔw ye ni dɛsɛ kɔni bɛ maa minnu na. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko malo ale ni ɲɔ, ko o tɔni 10 de dira nin maa kofɔlen ninnu ma, ani sukaro bɔrɔ 100 ale ni tulu bidɔn fana 100, ko o de dira nin maa kofɔlen ninnu ma. Ayiwa, min yɛrɛ ye Kucala kɔni kaw ye, olu y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyara kosɛbɛ nin waleya in na, ko wa ko nin tɛ nin waleya in kɔni siɲɛ fɔlɔ ye ko ka ɲɛsin olu ma nin kalo 2 kɔnɔna la, ko nin y'a siɲɛ 2nan ye. Wa u y'a fɔ ko nin wagati gɛlɛyaba in kɔni na, ko ni dɛmɛ sugu donna olu ye, ko olu kɔni bɛ foli dɔrɔn de kɛ, ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin waleya in kɔni na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka